أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بدين شريف لاف لبو أبي أو بلا جلي فوق ولين منو أما يني الله تعالى في على كاكا نما أنا كهرة الله تعالى كشرو نين أو بلا جليكا anga jamana Allah Taala ka do dakele fe Allah Taala ka bo dakele fe ya rabbi amgo be hakili sigi ni baski mina jamana en kono Allah Taala ka ke ni ziyara bannu kama ango hakili sigi ano baski soro mbadi bi ambe loloni ale sigaso mara doy loloni sanwosa ni kene bay ka bi marché kaloma 2017 o be ni kene sigi ni ziyara bay sigi no de kerenkerenyana jabatela ko beni ziyara bayin boloda ka hinese uka toroba mambadiw ambe o kene kabi ziyara u keme ka to kerenkerene wele ala yasa pour que anga kokoro ani tabulo koro mi kumbe anga donbo bulu ka se ka ulu tama ko sira do bala o to kerenkerene jume o kwa mako mashaikhu al ulama doni jeturaba munu temena ulu fa kumbe sira koro minka ka se ka o sira koro do bala ka se ka o sira koro la tama ziyara nyere toy ni badiw mamunu farala nyoko ka kani ziyara bañ buluda ndode jabatela kawye nalaw taala sona mam badiw sawo sawo bu buludi nyokoma kani kene bañ sigi ambe o kene de kani amma nyini Allah taala fe ziyara abna keni kumin kama ndode ka basigi do lodon kono ka basigi do anga jamana kono ka basigi do diye kono Allah taala ka ko o kama aka ke o sobula fana badiw ame anyina Allah taala fe ni ziyara adam nana herela adam nana depuis soro Allah taala ka kunche herela badiw ame o kene ka mimina soro nin kene ka nini aw am bela jilin ka je anka nyamamada o fe aw ka ambe soni inshallah Bismillahir Rahmanir Rahim اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آل محمد وسلم تسليما الحمد لله رب العالمين يا ربي أنكلنا هررا على كانشي هررا أمي كنمي كان بيشونا kene duguni tɛ bɛɛ b'a kalama Kajuru mara bɛɛ b'a kalama Sikaso mara bɛɛ b'a kalama Sikaso arrondissement central dugu 100 ani dugu 15 o bɛɛ bɛ yan parce que ne bɛ yɔrɔ min na o bɛɛ bɛ yen a bɛ n'a fɔ ni Mali président bɛ jamana wɛrɛ la maliden bɛɛ bɛ yen hali mun tɛ yan o ngene be ya albi alaka here kan hakli ma alaka dinin awma ame kenemi alaka barka dora mu ya demna alaka barka dora alaka barka do ankora mu nana kana lame kana andeme amba yin alafe o nana herra alaka o segi herra mina kuma di ndonuma olu bana bishuni kalanke ni domba sorra duti ka dona kaba duti e be siga ko flele men duti ya tara panga chumfo jera donge nege bera re wote dongera obeu ne fe ne fam be dongera abe wajuli kera nyere bena bokmana ka do luma nyere be siga ko fle amaketi ni tama ma ba bolo fifa tillo ello ne bebe bolo fifa rata mo na fa fendo be chera re Chelon ba bolo fifara mais ne be tamane bolo fifa foi tora amena kuma lon yora ka kuma din doke ma kuma be ta fonfa akata na yin jera nai an sigira herra alaka wili herra an sigira herra alaka wili herra anga kalandeu mu me kene kaya alaka barka dora mu me kofe alaka barka dora to babu ya ko sallallahu muhammadi wallahi ni alaka mu ko nyena mu dima kam mu ko nyena mu dima kanin ba adenw karamɔgɔ den tɛ yen kanin ba aden de bɛ yen kanin ba aden aw ye kanin ba adenw de ye mɔgɔ min k'e kanu ala kama kira kama o le b'a den d'e ma mɔgɔ min k'e kanu ala kama kira kama o le bɛ sɔn ka a yɛrɛ bila e ka karamɔgɔdenya bila yɔrɔ la o kosɔn an b'aw fo dante foli min na i y'a faamu kɛ
Seburata foli o kɔni o banna sa hakili ɲuman Ala k'a di an ma i y'a faamu kɛ ani anw mun bɛ yan ta ani cɛkɔrɔbaw inna lawalina walakiri lamajimuuna ila mikadi yaumima lamajimuuna ila mikadi yaumi malu lamajimuuna ila mikadi yaumi londo Ala bɛna an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka anw ɲininka an ta kɛtara ani an ta fɔta o le kosɔn karamɔgɔ cɛ kelen ka karamɔgɔya kuuru kɛ minɛkadun ye minɛkadun e ka mun baara diinɛ ra e ka mɔgɔ joli kalan ka taa e kɛ gigin ye e bɛ bonne e tɛ ye e tɛna mɔgɔ kalan e tɛna wajuli kɛ e tɛ taa misiri la e tɛ ye Ala ko da fɛ ko e kalannin bɛ e ye sitana le ye e ka faamu kɛ fo karamɔgɔ kan ka diinɛ le baara parce que alikiyama na e bɛ taa ɲininka e ka mun de kɛ n'i ka lɔnni ye yala mɔgɔ e bɛ ɲininka e ka mun kɛ ni wari ye e bɛ ɲininka o la e bɛ ɲininka e ka mun kɛ n'i ka lɔnni ye e bɛ ɲininka o la e bɛ ɲininka e ka mun kɛ n'i si ye ani umuri fima afunahu e ka e si ban mun na e ka lɔnni sɔrɔ e ka mun kɛ n'a ye e silamɛ an bɛ ɲininka nin na dɛ o le kosɔn ina yawmali fasili mikatuhum ina yawmali fasili mikatuhum ajma'in fasili mikatuhum ajma'in fasili mikatuhum ajma'in Mingadu ajma'in mingadu la yakuma kuma ɲɛbɔla mingadu ajma'in cɛ ni muso ka kuma ɲɛbɔla mingadu ajma'in a bɛɛ tun bɛ lalomɔ mingadu balimaya kuma ɲɛbɔla mingadu ajma'in dugutigi ani dugudenw o ka kuma ɲɛbɔ la mingadu ajma'in gatigi ani gadenw o ka kuma ɲɛbɔ la mingadu ajma'in aw bɛɛ tun bɛ lalomɔ mingadu o lona an fa Adama bɛ mingadu o lona Nabilayi Nuhu bɛ mingadu Alahu Ta'ala ka belebelew yakuwa mɔgɔw mana sigi ko mɔgɔ man fisa mɔgɔ ye hasidiya kanu Alahu Ta'ala ka nabi ɲumanw dan nabi ɲuman 100,000 ani 20,000 ani 40,000 o ye nabi ɲumanw ye mɔgɔ b'o bɛɛ tɔgɔ la wa Ala k'o n'olugu woloma ka na kiramɔgɔ 300 ani kiramɔgɔ 13 dɔw ko 300 ani 14 ko n'o bɔra e ka faamu o kiramɔgɔ 300 ani 14 olu bɔni kɔra Ala kana woloma kana mɔgɔ 25 k'o bɔra o mɔgɔ 25 k'olu tɔgɔ bila fili Kur'ani al-Karim ya faamu al-Qur'anu ni'matu baqiya al-Qur'anu ni'matu baqiya al-Qur'anu ni'matu baqiya ni'matu baqiya no ni'matu baqiya ni'matu baqiya no ni'matu baqiya ni'matu baqiya ame al-Qur'ana ye wa ni'matu baqiya al-Qur'an nema le ye ni'matu baqiya nema bada ni'matu baqiya al-Qur'an nema te bangui ne ko kabi karamɔgɔ su kɔrɔ naba komeno assalamu alaikum assalamu alaikum assalamu alaikum assalamu alaikum
السلام عليكم وساكرين السلام عليكم وساكرات السلام عليكم السلام عليكم طبتم فاتح اليوم سلام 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 السلام عليكم وعلى آله حقا قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين على سيدنا محمد في الآخرين وصل اللهم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته ولا سلامه أنشر هير لامين الله سبحانه وتعالى في ألك أنكل هير لا آمين بيكل هير ألك أدي أني سلامة بلجلي ما آمين هير من بي الله سبحانه وتعالى بولو بيكل كوف ألك ونوي أني سلامة بي آمين بيكل باسي وألك أني سلامة وكيشما آمين basi munu be fara ala la bikle ko fa ala kan islamaw kisho fanama آمين wala salamaw ka aw bela jelen fo nabaga bela jelen duna andi dugulen ka fo aw bema ka aw bedo ala karamantu yala ko assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ko aw benna na herela ala ka ben yuman sege herela wala aw folen ko ami allah subhanahu wa ta'ala tando ami ala barkada sabu nin kene ye ala fo kene belebele badoye ni ala barkada kene belebele badoye Salamo mugo be kambe da ko chamana ala to lu bentuguni mugo ba fo yoro chamana ko kambe ala to kanyo ben latige nga ambe ala fo ambe ala barkada saloni duwo kene kelen kan ambe ko ala ka samare jirana chano ala ma jiran bela nga ala ya jiran mununa an Allah subhanahu wa ta'ala tando la in shakartum la azidannakum sadaqallahu alazim nay ala barkada yi nyuma min kan ala ban jidi nyuman chama werawla wala afana fona munu ko ambe duwa ku ye ala mi nyinanta fo ko ala ka hino belajelina ala ka yafo belajelima wala salama ala sona nyi sigi nshie duru nay nanina nyina ye asien nanina ambe sigi ka kene nyine maya ka bike don keren niye am badin bolo ka bilaben ka ke don ko ka an hakli jigi an ga dine chokoroba korowla munu ye alqur'an kalan ka do ka bara kenai ka Allah subhanahu wa ta'ala ka dine sama ka bo wo misen bela jelena ka Allah se Allah ta'ala ka dine fan befe o yo ke no ka chesiriye o yo ke no ka doni baw hali ano ka doni ficinu ye ambe ala fo o chokoroba nu na nyina no ko amma ala barkada o chokoroba nu na nyina no ko ngera fitri walewe bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalam على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن نهج سبلهم بسان إلى يوم الدين وبعد إخوة الأعزاء معشر الحضور من سيكاسو وضواحيها نحييكم بتحية الإسلام تحية أهل الجنة قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنكر مغو سيغاسو كاجولنا مراب بلا جني تقلا أمنا مكان من فو أمنا فو نولو كجني أمنا فو أولو كنيامريا دي كونانا kana baga bela jenifo mogo no bora kaso kana ni kene segere ka bela jenifo ni alislamaya ka foli kan ndoye assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh
ka folikan lase silamɛ jama ma John tɔgɔ la Sikaso région bɛɛ lajɛlen o leader président ba n'o bɛ kɛnɛ kan yan ka folikan lase bɛɛ lajɛlen ma o tɔgɔ la ka tila ka folikan lase bɛɛ lajɛlen ma leader yɛrɛ président national o tɔgɔ la n'o ye Aseyid wa Sheikh Sherif Usman Madan Haidara ye ka foli lase silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ale tɔgɔ la ka tila ka foli lase silamɛ jama bɛɛ lajɛlen ma John tɔgɔ la an balimakɛ a n'an kɔrɔkɛ a n'an ka karamɔgɔ n'o ye Al-Ustaz Sendu Jabate ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma a tɔgɔ la n badi asilamɛw folikan in tɛmɛni kɔfɛ a ka kan n'an ye ɲɔgɔn kafo nin kɛnɛ in kan san o san an ka ɲɔgɔn hakili lajigi kun jumɛn yɛrɛ de la anw bɛ nin kɛnɛ in kan yan kun jumɛn yɛrɛ de la anw faralen don ɲɔgɔn kan nin kɛnɛ in kan yan ka bɛɛ lajɛlen bɔ a kalama k'a fɔ kun wɛrɛ tɛ kɛnɛ in sigili la fo dɔrɔn an k'anw hakili jigi mun na an faw la an mɔkɛw la an bɛnbakɛw la olu minnu kɛra sababu ye ka diinɛ yelen mɛnɛ anw fɛ Sikaso jamana la yan k'an hakili jigi o la na anw tun bɛ ɲini ka ɲina o kɔ dɔɔni k'an hakili jigi olu la bani asilamɛw sabu ka d'a kan Alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko al ulama warasatul anbiya ko dɔnnibagaw olu de ye kira tiɲɛtabagaw ye o kɔrɔ ye di ne ma ɲina kiraw kɔ e ma ɲin ka ɲina dɔnnibagaw kɔ surtout dɔnnibaga minnu n'olu nana yɛlɛ minɛ anw fɛ yan n badi asilamɛw ni don in sigi kun ye olu de ye ka na duwawu kɛ ka alikuranɛ kalan ka dalailul khairati siɲɛ caman kalan k'a ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ olu minnu kɛra sababu ɲuman ye ka yɛlɛ minɛ anw ye yaasa Ala subhanahu wa ta'ala bɛ sɔn cogo min na ka kuranɛ nɛɛma d'o ma n badi asilamɛw wa a sigɛ t'an na koyi anw bɛna kuranɛ nin kalan ka nurun ala nurin ka nɔrɔ dɔ le fara nɔrɔ dɔw kan sinon a sigɛ t'an na k'a fɔ an fa ninnu an ka siyuku ninnu an ka mukadamu ninnu an ka khalifa ninnu k'a fɔ o tɛ aridinɛ kɔnɔ o sigɛ t'an na fiyewu ka ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ anw sigira hɛrɛ la k'an wuli hɛrɛ la Ala m'o kɛra kuranɛ min kalan k'a hinɛ se silamɛ jama bɛɛ lajɛlen na Ala m'o kɛra wa hadha wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ka waliɲuman dɔn ka sigi jama fɔ k'o tanu k'o waliɲuman dɔn an bɛ kɛnɛ min kan sisan an tɛ se ka bɔ kɛnɛ nin kan fo an ka foliji kɛnɛ nin labɛnbagaw ma sabu an bɛ ga mun kɔrɔ ani an sigimɛ sigina mun kan dugu zinɛsiw le y'a labɛn jɛnkuluba 7 b'anw fɛ yan alhamdulilayi rabbil alamin a bɛɛ lajɛlen bɔra kɛnɛ kan k'o fanga di anw ma ka kɛnɛ nin baara o an bɛ foli di o bɛɛ lajɛlen ma o fɛn anw sɛgɛrɛ kɛnɛ nin kan k'anw dɛmɛ kɛnɛ nin kan yarabi Ala ka barika don o bɛɛ lajɛlen na o tɛ foyi la jɛnkulu ninnu tɛ baara foyi t'o ni cikɛ tɛ yarabi an b'an ɲini karamɔgɔw fɛ o ka dugawu k'o ye ka dugawu kɛ an bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ jama ye ka dugawu kɛ anw ka duguw ye o kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ an barakaw ye ne y'an sigi ye ka waati nin sɔrɔ dɔw le ye dumuniw labɛn ka di anw ma o an bɛ foli di an barakaw ma k'a ta depuis kunu o lɔni b'o senw kan ka baaraw kɛ ka anw dɛmɛ dumunikow ra ka labɛn ka di jama ma vraiment an tɛ se ka bɔ kɛnɛ kan fo an ka foli di an barakaw ma yarabi ko ni ce o yɛrɛ ye an bɛ dugu muso bɛɛ fo yarabi o k'an dɛmɛ o k'an dɛmɛ Ala kama kira kama yarabi Ala ka sara d'o ma alijinɛ kɔnɔ an bɛ min ɲini hɛrɛ la Ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma an bɛ siran fɛn o fɛn ɲɛ Ala k'an kisi o ma kɛrɛnkɛrɛnya ma bon an tɛ kuma caman tɛ mais an tɛ se ka bɔ kɛnɛ nin kan fo an ka foli di zinɛsi ma ka foli di an barakaw ma o kosɔn ko dakuruɲa 2 b'an bolo n'an y'o kɛ ɲuman dogoba ye son de ye Ala k'an kisi o ma o la mɔgɔw k'e dɛmɛ e kungo ra o la i b'a fɔ a ma ko n ce fɛn t'e bolo ka d'a ma dɛ mais n ce o ye belebeleba ye o foli de b'an bolo k'a di silamɛ bɛɛ ma fɛn fɛn nana hɛrɛ la Ala ka bɛɛ ɲuman segin hɛrɛ la an nana bolifɛnw na yarabi a ka sara Ala k'an kisi a ma n'an bɔra ka boli don kɛwale o kɛwale la Ala k'an bɛɛ dɛmɛ kira hɔrɔma kosɔn bilon hɔrɔma kosɔn sɔlara so jama bɛɛ lajɛlen fo
an bɛ dugawu kɛ ala min ka kɛnɛ ni latigɛ ala ka barika don kɛnɛ in na ala kira ko alayhi salatu wassalam san 100 o san 100 ala bɛ mɔgɔ dɔ wuli min bɛ diinɛ kurakuraya n'a bɛ ɲini ka tunu adamadenw na o dɔ de filɛ n'o ye sɛndu ye a yɛrɛ filɛ ka ko dɔ kɛ karamɔgɔ tun bɛ dugawu min kɛ ko ala ka mɔgɔ bɔnna min tɛmɛna n yɛrɛ kan a filɛ ala k'o de kɛ sɛndu ye ka jama wele k'a lajɛ ni ɲɔgɔnna na amarakan tɛ maa kɛ o nka sɛndu sababu la karamɔgɔ min tɔgɔ fɔra an ɲɛna sisan n'an y'a lɔn k'o bɛɛ tun bɛ dugukolo in kɔ kan k'o bɛ dugukolo jukɔrɔ fo n'a kɛra damadɔya la o ye koba ye dɛ diinɛ tun bɛ ɲini ka tunu ala b'a fɛ k'a ɲɛnamaya ala tɛ jɔn dugu si ma k'a fɔ loloni n'a y'a sɔrɔ dugu fitinin don awa diinɛ ɲɛnamatɔ filɛ nin ye dɛ k'a tɔ ko an k'an hakili jigin karamɔgɔ kɔrɔw la karamɔgɔ kɔrɔw n'a lɔn k'olu fana ko fɔra wallahi karamɔgɔ mun bɛ kɛnɛ kan yan u y'a dɔn mɔgɔ sɔrɔla k'a fɔ minnu sara an k'u tɔgɔ fɔ olu tɔgɔ fɔtɔ filɛ nin ye sisan bari ni ala sɔnna ni nin kɛnɛ ma datugu wa yɛrɛ tɛna datugu fana olu mun bɛ kɛnɛ kan nin ye o tɔgɔ bɛ na fɔ o salen k'o tɛ tunu fiyewu an ka karamɔgɔ minnu tɔgɔ fɔra kɛnɛ in kan an bɛ dugawu k'a bɛɛ lajɛlen ye ala ka yafa u ma ala ka hinɛ u la Sikaso délégation tɔgɔ la an bɛ dugawu kɛ ala ka nin ɲɔgɔnna mɔgɔ caya minnu b'a fɔ a ye hakili to kɔrɔnin na mɔgɔ o mɔgɔ ɲinana kɔrɔnin kɔ a tɛ kura ɲɛlɔ dɛ bari kura tɛ se ka sigi fo kɔrɔnin de ka kɛ k'a dafa o tuma min kɛla sababu ye ka nin kɛ ani lolonika bɛɛ lajɛlen lolonika lajɛ kɛ jama min wulila ka dugu sɛgɛrɛ nin ye jamalankolon tɛ dɛ u nana dugu min kɛ dugu nin ye n'ala sɔnna dugu bɛ barika dɛ dugu bɛ barikaya dɛ lolonkaw kan ka lɔn ko dugawu minɛna o kuma bɛɛ tun b'a mɛn accident bɛ kɛla sirabada in na mais a bɛ cogo di sisan a nɔgɔyala dɛ awa dugawu yɛrɛ farala kan de awa ni ala sɔnna ma dugu bɛ barika ka tɛmɛ nin kan ala ka barika don a la ala ka barika don jamana na mɔgɔ o mɔgɔ nana kɛnɛ in kan ala ka bɛɛ lajɛlen sɔn ala ka bɛɛ sɔn ala k'an san yɛrɛ kɔrɔ ala ka n'an hinɛ don an jugu la i jugu b'a fɔ tuma min na ko i hinɛ b'ale la o y'a sɔrɔ i mako sara ala ka n'an mako sa ala k'an taga n'an bɔra ka taa bolo don fɛn o fɛn na ala ka bɛɛ ta nɔgɔya ye ala ka ɲinifɛnw nɔgɔya an ye den bɛ min bolo furuko ala k'a nɔgɔya minnu sarila an nana o denw ka furuko la min yɛrɛ fana ko k'ale bɛ ka furu ɲini ka sɛgɛ n'a sɔrɔ a ye cantigi ye ala k'a ka furuko nɔgɔya ayiwa minnu ye dencɛw ye u ka baara ko ala k'a nɔgɔya ala k'an sɔn fɛn caman d'u ma ala k'o hinɛ an na ala k'o hinɛ an na sɔrɔtigiw ala k'an kanu don dusu la karamɔgɔw ala ka tiɲɛ fɔ nɔgɔyaw ye k'an laban kɛ la ilaha illallah muhammadu rasulullah ala k'o nɔgɔya an ye o tuma an bɛ dugawu kɛ ka Sikaso délégation tɔgɔ la k'a ɲini alaw taala fɛ an ka min fɔ nin ala ka barika don a la ala ka bɛɛ segin ka taa i taa yɔrɔ la hada wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillah muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bisani ila yawmiddin amma ba'd wala an baden silamɛ cɛman n'a musoman an b'aw bɛɛ fo ni silamɛya ka foli ye n'o ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ye wala an bɛ ala tando ka ala barikada ala ye min ye don in jira an na don min ni siko kun don maa kɛra an ɲɛna hakika ye bi wala an bɛ ala tando la mɔgɔ mɔgɔ sen y'a ta ka na nin kɛnɛ in kan an bɛ dugawu kɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen sara ala k'a bɛɛ lajɛlen sara o la fɔra kuma kajulon karamɔgɔw tɔgɔ la kajulon karamɔgɔba ninnu diinɛ ɲɛmɔgɔba ninnu a mɔgɔw faamuyalenba ninnu i ka kuma olu tɔgɔ la ha gɛlɛn dɔɔni nka an bɛna ŋɛniya de jira ni fili min kɛra o y'an ka lɔnni dɔgɔya ani denmisɛnya ye nun tɛ o ŋɛniya t'o ye o la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo nin don in n'a diyara an ye an b'a fɛ ko nin ye yomu shukuru wal irfan barikada don ani mɔgɔ ye ɲuman kɛ ye k'a dɔn a tigi ye o don waliɲuman dɔn don kɔni o de ye bi ye
ka da an ka cɛkɔrɔba mun tɔgɔ fɔra sisan n'an kɔrɔkɛ n'o ye Saint-Louis n'a sigila ka miiri ko an kan ka miiri cɛkɔrɔba ninnu na ka don dɔ kɛrɛnkɛrɛn o tɔgɔ la yaasa an kana ɲinɛ o kɔ ka tila ka dugawu k'u ye franchement nin ye koba ye dɛ o la hakilina in bɔra yɔrɔ min na an bɛ dugawu k'a yɛrɛ ye ala k'a fɛnɛ sara ni mɔgɔ sara k'a sɔrɔ a ye ɲuman kɛ i man ka ɲinɛ a kɔ dɛ a bɛ hakili lajigin mun na don min ni rasulu bɔra Makka a fɔ Madina ka na Makka sahabaw y'a ɲininka ko est-ce que i bɛ jigin i ka so sini wa est-ce que i bɛna jigin i ka so sini wa a bɔ ni Madina o sini Makka o ko a ma ko yala i bɛna jigin i ka so sini wa a ko est-ce que o ne bɛna o kɛ denw ye so to n bolo ye wa o ye n ka so bɛɛ feere so tɛ n bolo nka n bɛ jigin yɔrɔ jumɛn de a ko idribu li khaymatan amama qabri Khadija idribu li khaymatan amama qabri Khadija ko so tɛ n bolo Makka yan n fadenw ye n ka so bɛɛ feere mais Khadija kaburu kɛ a ye n ka tantan gosi n bɛ taa si de nge Khadija kaburu kɔni n bɛ taa si o dafɛ bi ka d'a kan Khadija kɛra n fɛ mɔgɔw banna tuma min a ye n dɔn mɔgɔ tɛ n dɔn tuma min a y'a ka nafolo di yan a jɔra n kɛrɛfɛ a ye kɔngɔ minɛ ni n ye diinɛ in ale de ye n dɛmɛ k'a cari n'a sara n man ka ɲinɛ a kɔ n kan ka taa si a kaburu kɛrɛfɛ ala kɛra sira a kaburu kɛrɛfɛ o don o b'a jira n na jaja ni mɔgɔ kɛra maaba ye n'a kɛra maa ɲuman ye ja n'a sara e man ka ɲinɛ a kɔ o la an b'o kɛnɛ de kan bi o la an bɛ dugawu kɛ mun tɔgɔ fɔra an faw don ani an karamɔgɔw de don o ye mun ko o y'a kɛ ala de kama an b'a ɲini ala k'o sara an mun fana b'o kɔfɛ yan k'a baara kɛ ɲuman cogo ɲuman k'o nɔgɔya an fana ye hali bi o sa ala m'o kɛra n'an fana tɛ yen don min wa ka miiri anw fana ka dugawu k'an fana ye franchement an b'o ɲini ala fana o kan bɛɛ lajɛlen ye o la karamɔgɔ ye kuma min don na n t'a bɛɛ lajɛlen ye nin ye pitinin de ye waati surunya kosɔn an bɛ dan yan n tɛ ŋaniya surunya ye an b'a fɔ rabbana atina fi dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب الآخرة ربنا ارزق قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم warura kana amanga anga korana kala na ameful jabela jenma nam unna to fe mo soro nam ko sigito ala ko nyima so ka sigi yorura nam duwer tam fe folu ko nam ala ka sitiga yirana amin masam kanyina tayiran kenna bamba masa sitiga tayiran kenna ti bamba poli batambulan nuson jara ko jugu parce que an ye mɔgɔw ye kɛnɛ kan yan nam an b'a dɔn diɲɛna kutigɛ ko ko nam n'a bɛ ne ma n'i y'a minɛ ni sɛbɛ ye nam a bɛ kɛ koba ye nam mɔgɔ n'i ma jɔn e yɛrɛ ma nam ne b'a dɔn e yɛrɛ bɛ kɛ fɛnba ye don dɔ la nam donc an bɛ dugawu kɛ ala ka n'a ɲɔgɔn caya amin ala ka sini kɛnɛw d'an ma ala ka gɛrɛsɛgɛ ɲumanw di amin ala k'an haminako nɔgɔya amin karamɔgɔ k'a ɲin'a fɛ a ye dugawu kɛ nam balawu min bɛ jamana kɔnɔ ala ka a nɔgɔya ka fantanya kɛlɛ k'a bɔ an kan o kɔni ani si ni kɛnɛya o haminaw de b'an na a ye dugawu kɛ ni ala sɔnna ma fɛnɛ n b'a dɔn dugawu bɛ minɛ merci silamɛw an sigira hɛrɛ la ala ka wuri hɛrɛ la vraiment sɔgɔma na an nisɔndiyalen don kosɛbɛ an b'a ɲini ala fɛ kɛnɛ ni ala ka a jidi mais n hakili la ɲina kan ka kɛ a san 3 walima a san 4 ye san o san dɔ de bɛ fara a kan ni ko lankolon don n hakili la san o san dɔ de bɛ bɔ la mais ko nin a bɛ kan ka taa cogoya min ma hakili la a bɛ ala yɛrɛ de bolo mɔgɔ hakilina bɔra yɔrɔ min na o y'an yɛrɛ kɔrɔcɛ ye a y'a lawuri walasa silamɛya yɛrɛ tutigɛbagaw olu kana tunu mais n'a jara ala ye ale yɛrɛ tɛ tunu bele donc an b'a ɲini ala fɛ mɔgɔ o mɔgɔ ne nana an ka commune kɔnɔ yan baasi min bɛ nata sɔrɔ e segitɔrɔ ma ala kana to k'e sɔrɔ o de y'an siran yɔrɔ mais n'a jara ala ye baasi tɛ mɔgɔ sɔrɔ an ka jamana futinɛ ala k'a dufɛn ministre a bɛ kɛnɛ kan yan kɛnɛden tɛ an bɛ dugawu kɛ a yɛrɛ ye sabu an bɛ don min na bi ye jumasi de ye bi ye olu ka sɛgɛlafɛn bɔlon ye n'a fana sera yan diinɛ kama an bɛ foli di a ma ala k'a ɲuman segin ka don Bamako an ka jamana gwɛlɛya ala k'a dufɛn an ka commune yɛrɛ gwɛlɛya ala k'a dufɛn
an bɛ dugawu kɛ an ka jeunesse ye olu de bɔra ka kɛnɛ labɛn musolakaw fana an ka foli b'o bɛɛ lajɛlen ye foli bɛ an ka commune den cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen ye an bɛ kuma jɔ n'a ma kɛ ni ŋaniya jɔyɔrɔ ye kuma dira ma a diyara an ye a bonyana ma bi an bɛ kɛnɛ min kan an bɛ ala ka kɛnɛ de kan ni kuma di dir'i ma hali ni ko ko alors n bɛ dan mɔgɔw ma hali bi kuma bɛ tigɛ la jama bɛ tigɛ la hali ka wuli ka jɔ ten a ka di dɔw ye u k'u ye o n'a taabolo don donc vraiment ne ka dugawu n bɛ dugawu de kɛ bɛɛ lajɛlen ye kuranna minnu kalanna nin ye ka dugawu minnu kɛ nin ye ala k'a minɛ an bɛɛ lajɛlen ma silama fɛn o fɛn n'o taɲana n'o bɛ dugukolo kɔrɔ ala k'o bɛɛ lajɛlen don alajilaso laban na an minnu fana bɛ yan ala ka dugawu jaabi ye k'a kɛ sababu ye fɛn o fɛn y'i nana yan hali ni min ma na yan ni ale tun b'a fɛ ka se yan ayiwa ala ka a dugawu jaabi o bɛɛ lajɛlen ye an hamina ko fɛn o fɛn min tɛ ala ko ta ye ala k'a bɛɛ lajɛlen ɲa k'a ɲa diɲɛ kɔnɔ k'a ɲa lahara ala k'o nɔgɔya anw ye dugawu fɛn o fɛn bɛ kɛ taabaw ye ala k'a bɛɛ lajɛlen jaabi a kɛ to b'a la sale mahamadu an bɛ foli segin ka se minisiri ma a n'a nɔkamɔgɔw ka na se commandant ni maire ma k'u ni cɛ u yɛrɛ ye wa ni jigiya dɔ ye silamɛya fana ye k'a dɔn k'a fɔ ko sanfɛmɔgɔw bɛ yen min ɲɛ bɛ silamɛya la o b'anw jate minɛ na n'i y'a mɛn ka bɔ fo bamakɔ fo ka na yan a ka jan dɛ ka lafiya to ka lafiya to yen o b'a jira n na k'a fɔ fɛn min bɛ kɛra mali kɔnɔ n'o ye dugawukɛ ninnu ye a hami b'aw la a ka d'aw ye wa aw fana ye silamɛ ɲuman dɔ ye ala kana an si nimisa la o bɔlen kɔfɛ ala sa n bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen fo cɛ ni muso kɛrɛnkɛrɛnnen an bɛ karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo Sikaso mara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnen Kajolo mara kɔnɔna na aw min ye Alahu Taala ka waliyu ye o kɔrɔ min ala ka ko tigiya bɛ minnu bolo kuranna b'aw minnu dusukun na o nɔrɔba in ala t'a di bɛɛ ma dɛ n'a dir'i ma i k'a dɔn k'a fɔ ala ye doni dɔ de da i kun ala ka doni in ta fanga d'an ma ala ka nɔgɔya ala ka hakili ɲuman d'an ma kɛrɛnkɛrɛnnen n bɛ dɔnnikɛlaw fo karamɔgɔw fo wa u bɛ yen o yɛrɛ tɛna dɔn mɔgɔw tɛ n'o jati ala ka cɛbaw don o ka dugawu tɛ bin o sigilen bɛ u bɛ k'u mɔrɔmɔrɔ o yɛrɛ tɛ n'u yɛrɛ jira nka u nana diinɛ de nɔfɛ n b'a ɲini halisa u bɛ k'u yɛrɛ to dugu min na komi an ka diinɛ cɛbaw minnu tɔgɔ fɔra sisan an balimakɛ fɛ olu ma diɲɛ ɲini o tora dugu na ka ala bato ka taa o cogo kelen na don kuma kɔnɔ dɔrɔn mɛ yan'o cɛ n ka foli di a yɛrɛ ma parce que nin y'anw siɲɛ naani ye kɛnɛ nin kan yan nin fana siɲɛ fɔlɔ ye minisiri ka wuli ka na anw sɛgɛrɛ yan o b'a jira k'a fɔ ayiwa ko bɛ ka taga bolo min kan n'ala ye anw dɛmɛ n b'a dɔn san wɛrɛ a ko bɛ tiɲɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan mɛ an y'a dabɔ nin de kama maabaw ka bonyamasigi a ma dabɔ ko a ka dan anw dɔrɔn ma yan an ka dugawu dɔ ye n'ala ye san nataw jira an na fɛn wɛrɛ ka bɔ kɛnɛ nin kɔnɔ ayiwa an sigi tɛ ni min ye donc an bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka kɛnɛ ni ala ka sabati minisiri a déplacé ka na ni n terikɛ lɔgɔnna n terikɛ ni n kɔrɔkɛ de don donc u nana vraiment a diyara an ye fɛn mun natɔ sɔrɔ ala kana to o ko tatɔ sɔrɔ ne fana b'a dɔn mɔgɔ minnu ciden ɲumanw don n'u fana sera sanfɛ yen a ka n b'a dɔn hami min bɛ yan ka silamɛw kan yan ami sababu min nana ni kɛnɛ nin fana ye ne hakili o caman faamuya a la o fana bɛna se yɔrɔ la anw ta kumakan tɛ se yɔrɔ mun na alibisa ala k'an ka kumakanw se yɔrɔ jan san wɛrɛ ta ala ka barika don a la an sira hɛrɛ la ala ka tile tɔ hɛrɛ d'an ma ayiwa n bɛ foli kɛ minnu ye kɛnɛ nin ŋaniya sigi n bɛ foli kɛ ka taa o yɔrɔ ani mɔgɔ mɔgɔ y'a ŋaniya kɛ ka kɛnɛ nin barikali dafa n bɛ foli kɛ ka taa o yɔrɔ n bɛ foli kɛ ka taa an yɛrɛ ka karamɔgɔ Amadu Berete parce que ne bɛ yan bi nka n ye Sikasoka de ye n sigilen bɛ Bamakɔ kalan ni baara de ye n sigi Bamakɔ a ye ladilikan minnu fɔ n y'o mɛn kɛnɛ nin ne nisɔndiyara n'a fɔra san kɔnɔ ko i hakili ka to don dɔ la
ne hakili la ɲina san kɔnɔ ne hakili bɛna to don na bi dɔnya bɛ sɔrɔ a la bawo an nana duwawu kɛra jamana ye duwawu kɛra ka taa minnu tanyana jamana tɔgɔ la duwawu kɛra o ye an bɛ ala deli duwawu ninnu ka se o seyɔrɔ la ayiwa an y'a ye a duwawu kɛra cogo min na ni ŋaniya minnu farala ɲɔgɔn kan n'ala sɔnna duwawu ninnu bɛ se o seyɔrɔ la an b'o ɲini ala fɛ an yɛrɛ sera yan an kun bɛnna kunbɛn cogo min na an b'o foli kɛ bonya min dara an kan an b'o foli kɛ n'i y'a mɛn minisiri i bɛ dɔ de ka ci la an bɛ min ka ci la n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye jamana ɲɛmɔgɔ an b'a fana ka foli lase a ye nin de fɔ an ye n'an sera yɔrɔ yɔrɔ k'a sɔrɔ diinɛ kuma bɛ yen an k'ale ka foli lase ka mɔgɔw hakili lajigin k'a fɔ k'ale to yen a t'a to fiyewu diinɛ ka taa kɔ mɛ n balimakɛ Amadu ye min fɔ ladilikan na k'a fɔ diinɛ ka kɛ sababu ye ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka futinɛ jigi a ka laɲini y'o de ye a hakili la fana ala fana ye diinɛ lawuli o de kama a hakili la fana diinɛ ɲɛmɔgɔw b'a faamu ayiwa komi mɔgɔw sigi kuma mɛnna n tɛna kuma janya n kɔni bɛ duwawu kɛ duwawu min taara ka taa dɔnnibaga ntanyalenw yɔrɔ hali bi ala ka duwawu mɛn si la kɛnɛ nin min sigilen filɛ ala ka kɛnɛ nin barikaya san nataw kɔnɔ dɔ ka fara kɛnɛ nin kan ka taa fɛ n bɛ o kɛ kuma laban ye a ka to b'a la fili bɛ se ka don kuma na ni kuma yɔrɔ min jɛngɛnna o bɛ kɛ ne yɛrɛ ka senin fila fili ye nka n ŋaniya to ye n ŋaniya ye kɛnɛ nin ala ka kɛnɛ nin barikaya ka kɛnɛ nin kɛ sababu ɲuman ye an bɛɛ ma ci minnu fɔra an ye n'ala sɔnna ciw bɛ se o seyɔrɔ la an ye ladilikanw mɛn an ye hakili lajigikanw mɛn an ye dɔɔnin kuraw fana sɔrɔ kɛnɛ nin kɔnɔ yan diinɛ ta fan fɛ ayiwa o ye kuma laban ye hakɛto b'a la salayala Muhamadu an kɛlen kɔfɛ ka tanga ɲini ala fɛ ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma ani sɔlatu caman kɛlen kɛlɛ n'a somɔgɔw ye an b'aw fo silamɛya foli la n'o ye assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh n balima silamɛw ni kɛnɛ ni kuma ka surun dɔɔni kɛnɛ ni yani n ka kuma daminɛ n bɛ foli di an ka famaw ma ala k'u bolo mɛn u ka baara la u bɛ fɛn ɲini ala fɛ jamana nin ye ala k'a nɔgɔya ala ka jamana hinɛ d'u la ka jamanadenw hinɛ d'u la ala k'u yɛrɛ kɛ ala ko ɲumanlɔnbaga ye tuma min ni ala ye fanga min kalifa u la ye o tɛmɛlen kɔfɛ an bɛ foli di an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ cɛkɔrɔba minnu nana kɛnɛ nin kan u jɛnna ka duwawu d'an ma k'an ka duwawu kɛ kalan la wara tɛ dɔwɛrɛ tɛ o y'a kɛ bonya de kama o ye bonya min kɛ ala k'a segin u ma n'o duwawu banna n bɛ duwawu ɲɛsin ne fa ka kalandenw ma kɛnɛ nin kan yan olu ka sɛbɛden n'u ka jija o de y'an sigi yan n'u ka ɲɛmɔgɔ ye kɛnɛ nin kan yan n'o y'an ka leader ɲɛmɔgɔba ye n'o ye Alhaji Ahmad Berete ye n b'u fo n b'u kuɲuman lɔn u ye baara min kɛ ala ka sara d'u ma Allahumma ansur man nasara din wa akhzil man kazala al muslimin amin ya rabbal alamin برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله anw fɛnɛ anw bɛ Alahu Taala tanu bari ni hɛrɛ bɛ anw de kan Solomani Sise a n'a ka siseya bɛɛ a ye kuma kelen nin fɔ kuma daminɛ na yan a ko k'an tɛ anw ka kɛnɛ kan dɛ k'an b'an ka cɛkɔrɔbaw ka kɛnɛ de kan Solomani Sise cɛkɔrɔbaw ye an nadon dɛ olu y'an lamɔ dɛ olu kɛra anw nun ye dɛ parce que cɛkɔrɔbaw ɲɔgɔn de ye Solomani Sise ɲɔgɔn bange cɛkɔrɔba salimanw de ye Hamidu Kulibali ɲɔgɔn bange cɛkɔrɔba salimanw ninnu de ye Amadu Berete bange cɛkɔrɔba salimanw ninnu de ye Musa Dubiyani ani Yaraba ninnu bange ani Abdul Karim ninnu cɛkɔrɔba salimanw ninnu de y'u bange anw de kɛlen bɛ ka mun kɛ sisan
yala anw ta o anw bɛna sugu k'an to tagabolo din kan k'an to lahala nin na o ko nin ɲɔgɔn kɛnɛ bɛ sigi an kɔ anw ka cɛkɔrɔbaw ye dumuni bɔ anw bolo k'a ta k'a di walidenw ma anw cɛkɔrɔba ninnu de ye walidenw ta k'a dɔn aw tisi la k'a fɔ aw ɲɛna n'a ma ɲa kɔ aw bɛ so bila n'o tɛ ninnu de ta du ye n'o tɛ n'an ko an bɛ taa ɲɛfɛ a bɛ gɛlɛya kojugu an bɛ jan yɔrɔ nin la yan ka jama fo ka se ka jama fo ko k'an ka kɛ an yɛrɛ ye pour que an ka mɔgɔw sɔrɔ cɛkɔrɔbaw y'anw dilan olu ɲana anw ma an kana k'an denw ma jugu ye dɛ u y'an dilan ni min ye n'an ma kɛ ten an bɛ taa kɔntorandi kɛ lahara an denw ye lahara don dɛ cɛkɔrɔbaw y'anw mara cogo min na ka an seere cogo min na an bɛɛ kɛlen bɛ ka aliba kɛ an bɛɛ kɛlen bɛ k'an ban an yɛrɛ la sisan o tuma an ka kɛ an yɛrɛ fɛ k'an denw nadon k'a denw nadon k'an denw nadon u ka se k'a dɔn k'a fɔ ko a ko cɛkɔrɔbaw tun bɛ sira min kan anw de bɛ sira yira cɛkɔrɔbaw la ala bɛ si di mɔgɔ ma ko fila dɔrɔn kama fɔlɔ i ye ɲuman min i ka mɔgɔw dilan kɔ i ka mɔgɔw dilan kɔfɛ n'o ma kɛ a bɛ si di ma i ye kojugu min kɛ i ka a po ka se récolter yan ala ka hɛrɛ k'an ye ala k'an sutura assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh islakim wa ala alihi haqqan qadrihi wa miqdari lazim inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima sallallahu ta'ala wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima alhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha a'udzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صلاة على النبي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حقا قدره ومقداره العظيم الله سبحانه فدان ادرا انا جيون انا بركه يوم بك بفو vraiment parce que yak selema ni tade kama en fana be ala deli ala ku dime o ka barala mi ni jeran ya fa chumi wa ni ya asannan ambala na fara ko an ye fɛn jumɛn y'a kɔnɔ n'an bɛ se ka min ta ka baara kɛ n'a ye n bɛ se k'a fɔ a kunsala fɔlɔ yɛrɛ dɔ ye aw yɛrɛ nalen yan bi parce que a bɛ daminɛ san min anw si t'a dɔn k'a fɔ don dɔ bɛ na an bɛ se ka ci bila kunnafoni di sow ma u ka jɛn ka na ka na fara an kan ka nin baara in kɛ parce que an yɛrɛ kun siranna n'a ye parce que koba n'i y'a ta ayiwa k'a sɔrɔ fangaba t'i la kuma dɔ i bɛ siran n'i yɛrɛ ye mais ala ni ayiwa dugawu barika la a cɛkɔrɔbaw ka dugawu barika la an y'a ye san o san dɔ de bɛ fara nin ko bonya kan donc édition filanan o bonyana ni édition fɔlɔ ye sabanan o bonyana ni édition filanan ye nin naaninan fana bonyana ni édition sabanan ye o b'a yira k'a fɔ ɲɛtaga de b'a kɔnɔ o ye fɛn ye an bɛ se k'a fɔ min kɛra anw ma ayiwa baarakɛminɛn ye ayiwa a jama kɔfɛ mɔgɔ barakɛminɛnw parce que mɔgɔ bɛɛ barakɛma ye mais san o san an b'a ye mɔgɔ kuraw bɛ na anw t'a miiri k'a fɔ minnu ɲɔgɔn bɛ fara anw kan ayiwa donc o mɔgɔ minnu bɛ fara anw kan san o san nin bɛɛ de b'a yira k'a fɔ barika bɛ ka don ko nin na ka taga dɔɔni dɔɔni donc e yɛrɛ ye ɲinanta ye ayiwa leader régional président bɛ yan ayiwa karamɔgɔba fɛn fɛn bɛ Sikaso mara kɔnɔ na k'a ta Sikaso fɔlɔ na n'an bɛ se ka fɛn fɛn tɔgɔ fɔ a bɛɛ tun bɛ kɛnɛ nin kan ministre couture yɛrɛ fana wulila ka na fara anw kan ka na anw dɛmɛ dugawu kɛli la n'o ye ministre Ousmane Kone nin bɛɛ b'a jira k'a fɔ ko nin a bɛ ka taga ɲɛfɛ o ye fɛn ye min ye anw nisɔndiya min an bɛ se k'a fɔ min ye ayiwa kabako ye n'o ye an yɛrɛ da ko nin na Korona Baraka de dana nin bɛɛ lajɛlen ye ayiwa Korona kalan ɲɛna siɲɛ 3 an ma dala an ye siɲɛ 3 sɔrɔ la fɔlɔ mais 3 kalan ɲɛna fɛn wɛrɛ kɛla min ni Mamadu Dani mun na
ni bɛɛ de b'a yira k'a fɔ fɛn dɔ don ala bɛ ka barika dɔ la ka taa dɔɔni dɔɔni hali bi an bɛ dugawu de kɛ ala k'an si tɛmɛ san wɛrɛ ta kan an bɛ min fɔ lulunkaw ye o ka dɔn k'a fɔ fɛn dɔ don an y'a kalifa o la parce que a fɔra ye Sendou a bangera jumatɛnɛ de Laye Seriba tun bɛ jumatɛnɛ de an kɔrɔkɛ don ala de y'a sigiyɔrɔ bɛn luluni ma ni an facɛ yɛrɛ ka yamaruya ye a mana yɛrɛ kun fɛ dɛ an fa de y'a yamaruya na sigi luluni a don kama a ka gɛlɛ a yɛrɛ ma a ka gɛlɛ an bɛɛ ma parce que n'i ye mɔgɔ bɔ i faso la taa sigi faso wɛrɛ la i tɛ faso min i tɛ mɔgɔ minnu dɔn degun de b'a kɔnɔ siranya b'a la mais ala y'a kɛ a nana sigi yɔrɔ nin na a ye barika sɔrɔ ayiwa ni an nana fɔ an bɛ cɛkɔrɔbaw ka ziyara kɛ bɛɛ bɛnn'a kan k'a fɔ a kana kɛ ale de fɛ parce que ale de y'an ka kɔrɔ ye ayiwa ni fɛn min a kan ka kɛ jumatɛnɛ de mais n'a nana kɛ luluni an tun bɛ siran yala est ce que lulunkaw bɛna ko nin minɛ barika la wa o jɔrɔ tun banna a daminɛ na fɛn min kun jɔrɔ banna est ce que lulunkaw bɛna ko nin kɛ barika la ko ye parce que Sendou tɛ bɔ luluni Laye Seriba ma bange luluni a ma sigi luluni a jɔrɔ tun banna mais ala barika la ayiwa a ye baara kɛ silamɛya de kɔnɔ a ma kɛ dugu ye a ma kɛ mara ye a y'a kɛ diinɛ de ye donc luluni diinɛ ɲɛmɔgɔw ye farala a kan ka kɛnɛ nin barakaya n'o di farala kan ka kɛnɛ nin barakaya an ye fɛn min ye bi bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ayiwa bɛɛ sɔnna ma k'a fɔ lulunkaw yɛrɛ ye cɛsiri min kɛ ɲinan an ma sigi n'a ye jeunesse y'a seko kɛ musow b'o yɛrɛ la cɛkɔrɔbaw b'o yɛrɛ la bɛɛ b'i yɛrɛ la an bɛ min ɲini kɔni fɛ hali bi u ka nin ko minɛ sɛbɛn parce que lulunka kunnaja de don ni lulunka kunnaja de don an bɛ fɛ san nataw la kɛnɛ ka bonya ka tɛmɛ nin kan a ka ja ka tɛmɛ nin kan lulunkaw ka labɛn wɛrɛ kɛ min ka ɲi ka tɛmɛ nin kan shukran lillahi walakum an bɛ ala fo k'ala barakala ka aw télévision so mɔgɔw fo ka sherifula fo ka an ka ɲɛmɔgɔba fo n'o ye sherifu Usman Madani Haidara ye an bɛ foli d'a ma an n'a si ala k'a jɛnya jama bɔra yɔrɔ bɛɛ ka ala ma gɛn ka anw ma gbɛ mashayiku al ulamaw ra an ka lɔni tɔgɔ le ye ziyaratu mashayiku al ulamaw an ka lɔni cɛkɔrɔbaw k'an hakili jigin o ra k'o fo k'o baraka la pour que a ye lɔn diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔw de tɛmɛna anw fɛ yan diinɛ dilanbaga dɔw tɛmɛna anw fɛ yan o le kosɔn an ka nin lɔn tɔgɔ sigi mashayiku al ulamaw wallahi alhamdulillah rabbil alamin kabini a daminɛna wallahi an bɛ deguya kɔnɔ mais ɲinanta jama bonyana ka tɛmɛ a bɛɛ kan o kɔfɛ an ka hɛrɛ caman min yara ɲina an ma deli k'o yara ka ye ala ka dan aw yɛrɛ n'a ma o ye hɛrɛ belebele an ka mara arajosow bɛɛ yan o bɛɛ ye hɛrɛ belebeleba le ye i y'a faamu kɛ n'o ye an ka arajoso belebele fila ye Folona ani Tiwara bon alhamdulillah nin bɛɛ ye hɛrɛ dɔ le ye bon an kɔni bɛ se ka fɛn min fɔ sabu an tɛ se ka nin kuma fɔ ka s'a dan na an kɔni bɛ dugawu le kɛ ɲɔgɔn ye dɔrɔn mashayiku ulamaw ni fɛn min mɔgɔ nafa si lo n'an ye si sɔrɔ an bɛ ko wɛrɛ kɛ min ni si tɛ kelen ye hali a ka di anw ye ko san nataw ra sherifu Usman Madani Haidara yɛrɛ a ye na inshallah an bɛna papier di a yɛrɛ ma a ye jija ka na an ka ko nin diya an bolo ka na ko nin bonya an bolo ka na yira jama na ko an bɛ ko min na olu ye sago sago n tɛ ale le ka groupement leader islamique dilan ne yɛrɛ le ye Kajolo mara ta président ye mais alhamdulillah rabbil alamina groupement leader islamique dilanni o nana sɔrɔ mashayiku al ulamaw sigira ka ban an ye cɛkɔrɔbaw tɔgɔrɔlenw dilan an ka cɛkɔrɔba kɔrɔkɔrɔw an k'a bɛɛ tɔgɔ ta mɔgɔ 100 ani dɔɔni a si tɛ dugukolo kan a bɛɛ bɛ dugukolo jukɔrɔ olu ka an ka diinɛ tu tigɛ k'a ɲɛnamaya k'a dilan an b'o hɛrɛ la ne ka an ɲininka jaabi min b'an bolo o ye nin ye alhamdulillahi rabbil alamin badenw ni tun ye an ye luluni ale bɛ Sikaso mara la jabatelakaw san o san u bɛ nin kɛnɛba in sigi n'o de ye nin ziyaraba in yaasa u faw ka sirakɔrɔ ko o ɲɛnamaya Sendou Jabate ka fara balimaw ka balimaw bi fa o fa bɛɛ bi ni yɛrɛ sɔrɔ luluni ka nin ziyaraba in boloda badenw an b'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ siɲɛ wɛrɛ ala k'o nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na nin ziyaraba min ni a bolodalen filɛ nin ye duwawuba minnu kɛla a kɔnɔna na ala ka jaabi jamana in ye ala ka jaabi bɛɛ lajɛlen maa min kɛra sababu ye fana ka nin ziyara in bɔ tele la ka jira aw la o de ye Mulayi Jabate ale ye
conseil du cercle président Baye amma ñina ala fe shini kena ala ko dana ma wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Ni sanu ni wariye donga serete more donga ka fuzani sanu ni wariye kemine je share boyo isense kemine